te bɔ tango sirani te bɔ ne yɛrɛ de ɲɛ a bɛ paca dɔn na a cɛ se ka maga a bɛ paca dɔn na tɔnɔgo walagare te bɔ tango sirani te bɔ. Banamuso, ça va? A bɛ cogo di? Ko ka ɲi. A ɲɛnama don kɔni. Cɛ i bɛ ka taa min? I bɛ ka taa n kɔrɔmuso ka ci la. Han? N kɔrɔmuso ka ci. I kɔrɔmuso ka ci la. Mais min kabako a bin na a bɛ k'an dabali ba kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw ɲɔgɔnnaw bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ tan. Han? Ni fa yɛrɛ se kuma la dɛ. Ayi o tɛ mais i b'a kɛ to n'a ma k'i ma baasi ye i bɛ a kɛ yɛrɛ yɛrɛ de to koyi. N'i fɛ furu yɛrɛ yɛrɛ tɛ. Ayi o tɛ kulonkɛ ko ye dɛ. N'i fɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Parce que ne filɛ mo de pari mun bɛ farasi ne de y'u bɛɛ to baara la. Pour que i k'a faamu i k'a dɔn fɔ ne cɛ min ye ne tɛ kulonkɛ mɔgɔ ye dɛ. Chapeau de pari ninnu ne de y'u bɛɛ bila farasi baara la. Modibo Fofana ale bɛ Espagne ne de taara bila entreprise kɔnɔ fo tubabu fɛ yen a kɛra espagnol hali Sariko ye signori ni Sariko ye signori mɔgɔ min ne de Sariko ye signori mɔgɔ bila baara la a bɛ Gana ale bɛ choix de fɛ Ne fa dɔ bɛ kuma Ba ne jɛ ne bantini dɛ i tɛ taga bɔ n ta la o t'i bantini e delila ka muso ye ne bolo fɔlɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na tɔgɔ kana gɛlɛya de hey i ka numéro to yan ni iPhone 33 de iPhone 33 de filɛ n ne kunna parce que faransi ne sera de faransi mun de kɛra ko maa de ne ci ma tiɲɛ bɛ sɛnɛko yɔrɔ o molobaliya tɛ jɛnɛ yɛrɛ i y'a faamu wa maa de ne ci o depuis ne wolola n ma muso furu fɔlɔ depuis mais ba maa ko k'i ka sukaro sɔngɔ di dɛ sukaro i ka hakili to a la maa ko k'i ka sukaro sɔngɔ di n ye ko in f'i ɲɛna kana i ka sukaro dogo ko dɔ bɛ yen kana kɛ n k'i t'a dabila maa de ma ne ci a dabila dɛ kana nin lamɛn nin lagalagatɔ de nin kare kɔnɔ a bɛɛ nin dɔn sigida la yan sigida mɔgɔw bɛɛ nin dɔn e ɲɔgɔnna muso e ni ne dɔrɔn de yan kana ayi ko dɔw bɛ yen ko gɛlɛya man ɲi dɛ parce que faransi ne sera n'i ye faransi dɔrɔn ba ko tɛ Ne fa ne bila tantɔ n'aw ma ɲɛ k'aw ka famille histoire a t'a kɛ kɛrɛfɛla la ka ne to yen e k'e kɛ a tɛ e sɛnɛ a t'i kunkolo la n'a dar'e la ko ne bɛ kɛ fɛ. bien ne ba i jɔ maa ko k'a ka taa ka sugunɛ fini ko a ye sugunɛ kɛ surɔ maa ko k'a ka t'o fini ko ne yɛrɛ bolo ne de bɛ ka t'o ko N tɛ ka taa ko n bɛ ka taa aw bɛɛ kan ko. e muso ma deli i bɛna mɔgɔw ka ko bɛɛ lajɛ jira i ye n deni e ni ala cɛ ni ɲɔgɔn jinɛ ala fɛ ko to mɔgɔ e bɛna kɛ tani filanan dɛ o tɛ tani filanan ye tiɲɛ mɛ tɛ ni ye fɔlɔ